Mali politique ton chama ya yira kuma jeni aye ko Mali ka do kelela wala sa ka Niger deme ñanamini ma fami be ni amba wolo ko kanabisi o birigi keme bi woro ani wolonfla o minera kuri posula Bazoum ya to bolola ka kuma Mali politique ton chama ya yira ka foko fami ye Mali ki sendo Niger kelela wala sa ka deme do Niger ma ko uluma jeni aye iba ka foko Alou Bokar Diallo ni o ADP Maliba ni o président ale folo bora ka kuma ka yira ka foko Mali ale manganteki sendo Niger keleina kadaka ko ka foko terrorisme go kele o gelabe en fait Mali no Mali kan ka ICC o ka kosobe o temeno ko fe ka bono ko luka parti no o ADP o sigi kuye wala sa ka se ka démocratie no jemu fanga ka se ka o do bala kosobe ko lutuna se ka uire ni konnala o bela jelen temeno ko fe Alou Bokar Diallo aka korofo la fena ya yira ka foko femiye anga constitution kura o article keme ani bishe ni wolonfla ko ba yira ka fo femiye fanga traki ye ni marfasira ye walma sorasu fe ka soro kalatate ki ba ka fo ko anga constitution kura no anga shara sumba kura ko o rema jeni oye donc chukwa shila Mali manganta kata isendo mogore demela mi fanga traki ke ADP Maliba Alou Bokar Diallo ka tonte mengo fe femiye parti politique yera ye ina fo adema PAJ fo ka ta se parenama ani modeki olu chama ya yira ka fo ko Mali manganta ki sendo ni kelela parce que ko gelaya chama be en fait no Mali manganta kata ye ni keneka u besisi yoro tarake anga shara sumba kura min be no alsa o article keme bishegini woloflana ka fo ko coup d'état ye crime yafatse ka ke mima wa Mali mangante ka ke Mali konnala Mali mangante ka deme jamana yere kan Mali mangante ka deme yoroshi coup d'état be fan wo fan Mali mangante ka yo deme la parce anga shara sumba obe a contrôle iba ka fo ko parti politique ya yira fena ka fo luka ton asigi kunya wala saka fanga nyini femiye démocratie siraye u ka bara fena wala saka se ka fanga do jemu fanga fena la fanga o fanga na betani marfa siraye ka foko olu kina se ka u yira yo konnala jamana shimangante ka yira ye o konnala an ka douane olu tega da femiye nyanamani ma femi ni amba wole ko kanabisi o biriki keme bioro ani wolonvla o kera kuri poste de contrôle la ni obe euro so cercle konnala kuchala region na iba ka fo dogokun damado sani ni che anga douane ka ka wuli ka jo senfe u ye femiye kokaini no fena nyina ma fendo e o mnera bamako lamini yoro la o temeno ko fe ka boy no femiye warmuguba o tramine bamako airport fena la ni chesiri bela jelen temeno ko fe iba ka fo ko kuri femiye kanabisi o breki keme bioro ani wolonvla tega tarada o fena kan ko sorola bulma fe nama woluma ko minibisi ni obe adamadon ta ku watanga segin ko oluke iba ka fo ko segasagalu ko nala atarayi ka fo ko mobili ko nala femiye boro o daleme duguma ka tulbidon ka o da o sanfɛ kibara mi serama o de ka yira ka fo ko chauffeur mi kun be ka boli o nyiningale o ya yira ka fo ko mami taye ni nyinamin ma fen ye ko o rete mobili kono ko abe bamako o tebenen ko fe segasagalu nana kana gan alisa fo ka ta tege da sigana ma do fene kan sigana ma mi ni abe se ka fo ka fo ko o tabe ka ke ay ngambi wati na ko sisa donya ko niveau la ko chesiri aganendo alsa wala sa femi nyana ma fem ye ina fo ko nyamgo ye ala nyiru fe choko mina ube seka akele choko mina iba ka fo ko o enquête ulube sena alisa Bazoum ni ale Niger jamana kuntigi iba ka fo ko depuis juillet kalo clé mois ani woro ale be fintikla ka bulo mini ye fanga taraki ke iba ka fo ko Bazoum ayato bolola asara ka sebeni mi ni ayada jema kulukan ka yira ka fo ko ale fo ka ta fara makeme ani ko o bonyongo kan ku bela jele minelendo ni wati na fintikla ka ufe iba ka fo aye wole bla kengreniala femiye États-Unis ka se Union européenne ma Union africaine aye wole bla uma ka fo ku kona to to washila ni fanga traki akase ka nya parce que kuna nya na abena dangari ke kosobe femiye démocratie no e jemu fanga e beje fanga e abena dangari ke ula kosobe waka ira fene ka fo ko ni sous région ko nala no oye jamana munu me ka Niger era la kori iba ka fo ko coup d'état ni akera nya fene atena nya to washila a jamana nu shi kelengelena ma donc aya yira ka fo ko jien selegnan jamana ukunu sigi to washila ka se ka ni naje ka fo ko uma fembo ala aya yira ka fo mamunu ye fanga traki ke ku ka kuma la uya yira ka fo ko ale ka terrorisme ko kele ko o manya kosobe ko o masika résultat basoro iba ka fo kibara mi sera ma fene ka fo ko Bazoum aka wulika jo ka bol nyoma ko ke ni partenaire munu ye ko o gela chama sama ka se Niger ma donc Bazoum ira yira aka korofo ko nala ka fo ko ale ka wulika jo ko nala famiye boko haram ye no o fena e bamagaci jekulu do ye ka fo ko ale sera ka dankarike olula kosobe ko abe wati jambo famiye kele u bela jele o kun nyongirila boko haram be zone mununa fo dugudenw yɛrɛ kun commencera ka wulika jɔ sabati ka segin ka taa u fɛ yen nɔ a ye wele bila halisa ka welela kurakuraya
yamaruya k'a ɲɛsin diɲɛ selengana jamana bɛɛ ma ko maa o maa diɲɛ selengana jamana ɲɛmɔgɔw minnu bɔra ka coup d'état in k'a kɔnɔne minnu bɛ ka wulikajɔ sabati walasa ka taa dɛmɛ don a ma a ka se k'a ka fanga sɔrɔ cogo min na a ye wele bila u bɛɛ lajɛlen ma u kana sigi ka nin ko in lajɛ u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati walasa a bɛ se ka a ka fanga sɔrɔ cogo min na.